الله من الشيطان الرجيم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم آمين. مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا صراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Buakari biye jumai biye lahoroma dunye Buakari juma dunya fa anga dofara Allahumma silika la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah ka ala fasabandiya ka ala deli ka ala wele Buakari ka do juma dunya fa anga dofara ka kosobe sabula minye an harama dunye ala ma anda foi kama ale ala doni kama ka ale ala deli ka majige alai Buakari sabula anga nye ani lahara li nyuma abi soro odela boga siriki ka do ambe ala deli ala mi nye setiye ambe ala deli ala mi nye nyeda ambe ala deli fe bela jile bi fara ala mina ambe ala deli boga kare ala mi nyanda ala mi nye nyeda ala mi nye laharada ala mi nye nyuma ani juma da ambo ala de deli seba ala de ale deli kaka ala on malidon on bi deli ala on malidon on bi deli ala on bi deli ka hinana ikanga jamana ika kishi ikanga jamana tanga ala on bi deli femi bine do on gabi ala ebo donga tema on yelaka abi wuli yoromi abi laba mina adaba ku nyeminye subhana wa taala eba donga tema onga ala on bi deli azemene be ala de la ala min bi se ka to ika magoto kado anini mbala wuche kado anini kojuche kado anini java che ala ni yanga jamana kishi ikanga jamana de kishi ala ika barka do anga sura sukulu ala ka barka do anga surasula ala anga jamana manyuma fofo be na hagili bala ka nyeshi jamana ma ala barka do ala ika yele menu anga jamana famau ala barka dula ala barka dula ala ika kilu nyuma nduma ika tafa nyuma dirula ala ni maaminu be kuma ni maaminu be je ala ukedana mawye uke mawye maaminu ngono jeledu anga jamana ika do masake ala ika do ika kilu nyuma ndama ika sinzi dama ka barka do akakula ala ni yo ke jamana dew aminu mbako ika kili nyuma da on nyera ma anga fam yali ke ala ika sabali dama mim se ka to anga jamana abi jidi ala ukika ala kama uke muhammadu kama uke ya rasulullah kama uke magani madne kama uke kurishu barka kama ake qur'ane kama ala ika jidi ika na anga danga denye ala ika na danga dembwana ala anga jamana de mimbe na magene kene ya dama gela ba anga jamana de minga malikono malikoka ala ika do gelen wuli ika bele jele ko ke here amina rabbi here mina here min di ba here min de ko tie ala on bi deli ala on bi deli ala on bi deli dere e de bi deli ala nga jamana de min be ni kamana gwa bala mali kono mali koka ya rabbi ala kamana gwa intaka wuli amina rabbi kamana gwa taka wuli fe mi nga nyama abla o barala islamia jidi alaika limania do ana alaika limana do ana ka islamia jidi ika hakilu fere ni nyumai ala amo nyini fe alaika barka do anga dimba yawla alaika ndum barka alaika na danga dembo amina kana danga de bwana amina Buakari duga uke baya anya mena baya Allah anga jaka mbulu korata biye jumade a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allahumma salli ala sayidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu amin afal fatiha angata اللهم إني إنا أسأل كل الأفواه والأفيات في الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا حول ولا قوة لا إله إلا الله لا شريك له آمين لا إله إلا الحمد لله رب العالمين karawa da wasu gara naam nago bala choko peti Buakari sibigi nebe mbulo Buakado mbi boni sebe mi nuka ma le soir de Bamako wula Maimuna Dumbia ni nyaka sebeni Buakari ikado ngalo mana sandange kabuli ni tiye wuli la minute kele aba mina kaka kare ka Buaka bi sigatala ngunu mi mbarika buyana Buakari sirike kado fonya ngo kuma minu ni ma wara kungele mbe ko jidi nyetala sabula ho
conseil islamique Bouakari k'a dɔn u kun bɛnna min kan a n'u kun ye min fɔ baara kɛra ten sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn haut conseil islamique alamisa don min ye u jabalaba ye ɲɔgɔn ye ba de kɛra wele da kɛra bɛɛ lajɛlen fɛ jango ɲɛmaso min ye Usman Madan Sherifa Aidara i k'a dɔn ɲɛfɔli ka kɛ a ko Sirifukɛ i k'a dɔn a ka nin wele den kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kɔrɔfɔ caman ye i k'a dɔn de kun bara ka kalengale a kun kan min ye u ni caman jɛ fanga Asimu Goyita ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan mun ni mun de kɛra wasiriki dɔw kɔni y'a miiri de min kɔni ye fɔɲɔgɔnkɔba ye o bi haut conseil kɔnɔ min kɔni ye ɲɔgɔn fɔmabaliya ye o bi haut conseil kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen nkalon sabula haut conseil jama bɛɛ lajɛlen dafalen kun bɛ kɛnɛ kan min ye a ɲɛfɔli ka se k'o kɛ kuma min n'a fɔra k'u ni jamanakuntigi kan ka ɲɔgɔn ye haut conseil bɛnn'a kan Usman Madan Sherifa Aidara a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a y'a ɲini k'a fɔ ɲina kuma minnu bɛ fɔ jamanakuntigi ye i k'a dɔn ale ka danganw a olu ka a bɔrɔtɔ ni k'a bɛɛ fɔ tubabukan na ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ale tɛna kɛ kuma dafa ani dugawukɛ ye min fɔra haut conseil fɛ yanni u ka taa Asimu ka kɛnɛ kan o de kun ye nin ye i k'a dɔn u labanna bɛn kɛra min ka o de ye haut conseil a ɲɛma danga min bɛ yen n yɛrɛ dɔgɔkɛ Makiba a fɔra ko ale ka tubabukan de sɛbɛn min bɛ silamɛw bolo i k'a dɔn gɛlɛya n'u ka hakilinaw a bɛɛ lajɛlen ka taa fɔ tubabukan na jamanakuntigi yɔrɔ la Bɔgɔsiri baara kɛra ten sɛbɛnnikɛla ko sabula min ye kɛnɛ in zelen i b'a ye k'a fɔ Makiba de ye discours kalan tubabukan na nka i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ kunnafoni cari maa caman de y'i banba Usman Madan Sherifa Aidara ye min fɔ bamanankan na caman y'i banba o kuma de ka ni k'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ k'o sɛbɛn kɔrɔ sinsin ni k'o sɛbɛn kɔrɔ ayiwa boso nka min ye kuma kolomabaw ye o kun bɛ Makiba bolo ORTM yɛrɛ ale min kun kan ka segin kunnafoni in kan ni k'a ɲɛfɔli kɛ i k'a dɔn olu kɔni ma ayiwa baba dɔw Makiba ye min ni min fɔ o kuma ninnu dɛ mɔgɔw y'o de miiri k'o kɛ gɛlɛya ye k'a kɛ n'a fɔ i k'a dɔn haut conseil mɔgɔw yɛrɛ de fɔra ɲɔgɔn kɔ u ma bɛn ko la Haidara ko a ko i k'a dɔn nin ko in min ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ye gɛlɛya kisɛ kelen t'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko sabula min ye yan'u ka taa i k'a dɔn ayiwa président kuma ɲɔgɔnya u bɛɛ n'a kan k'a fɔ Makiba de bɛ discours kalan o discours in fana sɛbɛnni min ye Makiba ni maa fila fo maa saba olu de jɛra ka discours in sɛbɛn sabula a fɔra ni discours sɛbɛnna u b'a bila ka taa jamanakuntigi nagakɔrɔmaw fɛ yen olu b'a kala k'a lajɛ ni ka faamuyali sɔrɔ n'o kɛra kuma min i k'a dɔn o kuma discours kalanni yamaruya bɛ di yamaruya dira bɛn kɛra kan k'a fɔ Makiba bɛ discours kalan Makiba ye discours kalan Bɔgɔsiri o de fɔra haut conseil yɛrɛ la ɲɔgɔn ye la yan'u ka taa kɛnɛ kan kalanni kelen kɔ k'a ban Usman Madan Sherifa Aidara a fɔra fana o bɛ dakurunya fila fɔ ka dugawu kɛ a kɛra o kɛcogo la ni mɔgɔw taara kuma bayɛlɛma k'a fɔ ko ayiwa a bɛ n'a fɔ gɛlɛya bɛ haut conseil la gɛlɛya kisɛ kelen tɛ yen Makiba ko i k'a dɔn ayiwa discours min n'ale y'a kalan ale ni maaw de farala ɲɔgɔn kan haut conseil kɔnɔ u y'a sɛbɛn k'a jira ɲɔgɔn na cɔ nin bɛ cogo di nin bɛ cogo di nin fara a kan nin bɔ a la u tilala k'a discours sɛbɛn k'a bila ka taa président i k'a dɔn a ka mɔgɔw fɛ yen olu k'a laribe k'a lajɛ olu ko jɔn la nin ka ɲi i k'a dɔn o fana de kalanna yalima gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn ye Bɔgɔsiri i k'a dɔn Usman Madan Sherifa Aidara a y'a jira k'a fɔ silamɛya i k'a dɔn Ala kelen don min ye kuranɛ kelen de b'u bɛɛ lajɛlen bolo taabolo ni hakilinaw bɛ se ka ɲɔgɔn jɛ dɔɔni nka min kɔni ye kɔrɔfɔ yɛrɛ ye ani taabolo a bɛɛ lajɛlen bɛ taa bala yɔrɔ fila de la yɔrɔ fila min n'o tɛ wuli abada o ye Ala ye kelen ye kuranɛ kelen de b'u bɛɛ bolo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara soir de Bamako an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant Yusu Kamara nin y'a ka fasiri ye e ko anw ka sanuko dugujukɔrɔ nafolo fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔna na hakilinaw ani wulikajɔ minnu sabatilen don a bɛ na kɛ sabu ye min y'anw ka nafolo ye n'o y'an ka dugujukɔrɔ nafolo ye a ka se k'an bɛɛ lajɛlen nafa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye code minier kura min n'o sigira sen kan kabi san 2023 i b'a ye k'a fɔ hakilina dɔw ni laɲini dɔw kɛla a kɔnɔna na o laɲini dɔ sabatila kɔsada in na ka bɛn janvier kalo in tile 19 ma san 2026 n'i y'a lajɛ nɛgɛ kɔni sina maa min ma ni ka danaya da o kan n'o
n'o bɛna kɛ sabu ye ka wulikajɔ sabati a ka jɛkulu to a la sa ni ka se k'anw ka dugujukɔrɔ nafolo k'a bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la o de ye Hilaire Bebian Jara ye Hilaire Jara n'i y'a lajɛ maa do baarada min da filɛ ka kalifa a la dunan tɛ a ma o bawo a ye ba jɔyɔrɔ caman kɛ a kɔnɔna na hakilinajigi n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Hilaire Jara ye Barrick Mining Gold ale kun ye o maa kologirin dɔ ye n'an y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye expert ye expert min do en développement durable et environnement wa n'i y'a lajɛ fana maa do maa min n'a y'a jɛni yɔrɔ fin kosɛbɛ a kɔni y'a jira sa k'a fɔ wulikajɔ danaya min dalen filɛ nin ye ale ka jamanakuntigi fɛ walima camancɛrɔ fanga ɲɛmaaw fɛ a na baara in kɛ k'a timɛ ka se a hakɛ la wa a ka jɛkulu a bɛna fara minisiriso min kan i bɛ o dɔn wa o de ye ministère des mines ye an ka dugukɔrɔ nafolo o ko kalifa an bɛ minisiriso min na a n'o de bɛna jɛni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maa kofɔlen a bila an bɛ jɛkulu min kunna jɛkulu in yɛrɛ cogoya ye min ye i bɛ o dɔn o de ye commissariat chargé des activités minières ye n'i y'a lajɛ dugujukɔrɔ nafolo fɛn fɛn bɛ faso maliba kɔnɔ seleke 4 kɔnɔ ale ka baara n'a ka wulikajɔ a bɛna ɲɛsin o ma wa jɔyɔrɔ min d'an bɛ ka fara a kan fana a sugandili gansan de ka kɛ ɲɛmaa ye koyi ministeriya jɔyɔrɔ n'o ye rang de ministre o fana ta bɛ ka d'a ma ɛnkɛ Hilaire Jara kɔni e ko k'a tun bɛ baara kɛ min a tun bɛ baara kɛ Barrick Gold la o minnu ni jamana tun bɛ ɲɔgɔn sama na mais minnu minɛ ka don kaso la a kun t'o la kɔni ayi a kun t'o la e ka ɲininkali kun ye jumɛn ye n k'a ɲɛdɔn ale ma don kaso la ayi min ye Hilaire Jara ye i b'a ye k'a fɔ a ka baara anw ka jamana kɔnɔ a m'a daminɛ ya koyi dugujukɔrɔ nafolo baara a ye dɔ kɛ Côte d'Ivoire jamana kan bawo min ye directeur ye Minde Tongo o to a la Côte d'Ivoire jamana kan a kun b'o ɲɛmaya la wa ka bɔ yen fana i b'a ye k'a fɔ a ka nin jɛkulu in n'o ye commissariat chargé des activités minières ye o kɔni i b'a ye k'a fɔ jɛkulu ani sariya bolo minnu n'o ye décretw ye minnu kan k'a ka jɛkulu yɛrɛ la taamali a n'a kan ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min n'an ko organisation fo ka taa se a kungilenna ye fɛn minnu ye o de ye dugujukɔrɔ nafolo n'o ye faso maliba dugujukɔrɔ nafolo ye k'o bɛɛ lajɛlen kɛ nafa ye ka ɲɛsin jamana a wagande ba ma n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye staff ye n'a bɛ wele ko cabinet o bɛna sigi sen kan a fɛ ka taa se bureau d'accueil d'orientation ma min ye service administratif et financier o fana bɛ sigi sen kan ka taa se service de documentation et de l'informatique ma n'i ye nin données minières bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan informatique ale kɔni bɛna yaara ka taa yen fan fɛ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ i b'a ye k'a fɔ minisiriso n'i y'o fana ta k'o lajɛ o sigi cogo ani nin commissariat chargé des activités minières o sigi cogo bɛɛ lajɛlen ka kan o de y'a to jɔyɔrɔ dil'a ma ka tila k'a fɔ minisiri ni makama ni bonya ni sara min ka kan o bɛ ta ka d'a ma fana minisiriso kɛra fila ye sa dɛ bɔn hali an bɛ se k'a fɔ nin bɛ sɔrɔ ka kɛ minisiriso ɲinini ye sa kɛ minisiri délégué o ma f'i ye dɛ e de bɛna i bɛna cɛ kɛ ministre délégué ayiwa il est ministre à part entière parce que il y a ministre de quoi là le ministre des mines ni nin fana kɛra chargé des mines. C'est le commissaire chargé des activités minières. Avec 42 ministres. Qui est le vrai ministre des mines maintenant? Je veux savoir. Qui est le vrai ministre des mines maintenant? Le commissaire chargé à la sécurité alimentaire. Et alors, Arade ministre de Beau Fanaboulou. Mais lui, il n'est pas ministre de l'agriculture. Il n'est pas ministre de l'agriculture. Avec Arade ministre, encore un ministre Makama. Ani boyo no be di ministre ma o be da fane ma Hilaire Jara ni ya laje Yusu no e fasri ba Yusu Kamara lele bana kono akoni ya jira sa ka fo mi Hilaire Jara ye abena do de fara wuliga joka ani chesiri ani nyedo dana mi danvle ni aka on ga dugu jugoro nafolo aka bla antayala aka kan sagoy wa fe mi be bo dugu jugoro nafolo ma fena ni bela jele ka se ka ge noni na faye ka nyeshanga wakande bama ni we sama wamna salo ka bo elele bana kono Yusuf Kamara aka fasiri karamo do ngara demiseni ga dugla machimi o yetnye ganda te bomba hina illa ba ni fa be goya de ni fa mana goya fa itiri jugude
Bouakarigi ne bɛ n bolo Bouakar don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula Bekomu bila bɔli la maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Maïmouna Doumbia Bouakar a bɛrɛta Suba n'i y'a mɛn karisa ye Suba bilen ye a dalakilisi de ka ca Bouakarigi i k'a dɔn i bɔra ka min fɔ dugu min ye an ka dugukolo kɔrɔla ye sɔrɔfɛn minnu bɛ yen nafafɛn minnu bɛ yen Bouakarigi a dɔnbaa ka ca an ka jamana kɔnɔ min kɔni ni bɛn kɛra ka k'a fɔ nin tigi nin bɛ Mali dugukolo dɔn a y'a baara kɛ kabini a sifin fo ka n'a si jɛ Bouakarigi i k'a dɔn o de ye Darama ni Danbɛlɛ Darama Danbɛlɛ Segu a ka Darani Bouakarigi i k'a dɔn directeur national de la géologie des mines a y'o kɛ o k'i bɔ ye expert géologue o don Mali kɔnɔ Bouakarigi maa si t'a jira maa na bilen Mali dugukolo jukɔrɔla mun ni mun b'a kɔrɔ Dara ɲɛ tugulen n'a ye i sen cu dugukolo yɔrɔ min Mali yɔrɔ o yɔrɔ ni pétrole bɛ yen walima sanu walima marijanɛ Dara b'a fɔ ko nin bɛ yen a bɛrɛ n'a dun y'a sen a bɛ taa sɔrɔ o dasilen bɛ yen Segu a ka Darani Bouakarigi k'a dɔn dankɔrɔba in maa lakodɔnnen don jamana kɔnɔ a ye wulikajɔ caman kɛ sabula politiki kɛnɛ i k'a dɔn Titati a nan'o kɛnɛ kan k'a sɔrɔ hali politiki n'o kɛli man diya ye min ye président ɲini ye a y'o kɛ a ye ministeriya kɛ min ye directeur national de la géologie et des mines Daramani Danbɛlɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ Bouakarigi a ko n'i ye Dara ta k'a lajɛ a nan'i yɛrɛ sɔrɔ waati la politikimaw caman ɲɛ la a denmisɛnnin ncini olu kɔni y'a sɛbɛkɔrɔ kwa ka kilisiba k'a da Bouakarigi o de kɔni kɛra sababu ye Dara yɛrɛ a kana politiki la a bɛ baara yɛrɛ min dɔn ni ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan o ye dugukolo ye Bouakarigi dugukolo jukɔrɔla min ye Daramani ye maa tɛ Mali dugukolo kɔfɛ a ye jango an bɛ donni minɛ i ko bi min kɔni ye jamana yɛrɛ n'i y'a mɛn tubabukan na carte géologique Bouakarigi ka taa se permis de recherche ma maa minnu bɛ sanu bɔ kɛ min ye a ko ɲɛɲinini ani bɛnkanw nin bɛɛ lajɛlen Dara ye nin kɛ jamana in kɔnɔ Daramani Danbɛlɛ o de la directeur national géologie et des mines a y'o fana kɛ Bouakarigi o bɛ fɛn caman ko fɔ a ko senfɛ min ye dɔnniya ye ani hakili dɔ farala kan kosɛbɛ sabula Mali yɔrɔ ka dɔgɔ Darama yɔrɔ min ɲala i k'a dɔn dugukolo fɛn minnu b'a jukɔrɔ la ka se k'o ɲini a ko an bɛ donni min na ko bi mɔgɔw man ka ɲinɛ Dara kɔ jamana in bɛ danga min na sanu dasilen don yan jama bɛ yan marijanɛ bɛ yan fuko wɛrɛ farala kan lithium fer manganèse bauxite Bouakarigi a ko Mali dugukolo fa bɛɛ lajɛlen sɔsɔlen bɛ o don ko dɛ ne ye fourage senkɛyɔrɔ la wallahi mina min f'i ye ne yɛrɛ kamana ganna fourage senni u bɛ goudron bɛlɛ min kɛ a taara bɔ o bɔra an bɛ t'i ka yɔrɔ kɛ tomo ye ayi n bɛ sa a bɛna n'i ye o bɔgɔ bilenman dɔ bɔra ne ni musow anw y'o cɛ ka t'o ko aw ko ɲɛna ko mun don sanu sanu bɔra la wa kamalen min bɛ fourage sen Jara o ko ne ma dɛ a ko wallahi ale bɛ fourage de se ye Mali fa bɛɛ a ko Mali dugukolo fa bɛɛ sanu ye ayiwa a ko n'an tɛmɛna nin kan ko sanu bɛ bɔ yen o ti i ka dugukolo ko dabilatɔ la ye ayi a ko n kɛra maa ye ayi jamana dɔ sin ka sɛbɛn bɔ a la ten ka yɔrɔ wɛrɛ d'i ma o tɛ tɛnɛ kelen maaya je vais vendre à 100 milliards Allah o ye ne donnen da la o ayiwa ne b'a fɔ ten a y'a bɛɛ ci yarɔ kɔni o kɔrɔ maa ma bɛ ne kɛrɛfɛ i bɛna kungo se mɔgɔw ma dɛ ne kungo se maa ma dɛ jamana b'a yɔrɔ san de n bɛ min f'i ye dɛ wallahi Mali yɔrɔ si tɛ yen sanu tɛ yɔrɔ min siga tɛ kuma ye je te dis Bouakarigi fasiriba ko a ko nin wulikajɔ ni jateminɛ o ka to Dara ma an bɛ donni min na ko bi jamana kan ka fɛɛrɛ kɛ ni cɛ koloma bi yɔrɔ o yɔrɔ a kɔni a nacogo ɲɛna bawo min ye Hilaire Jara ye o ka cabinet ma sigi fɔlɔ dɛ a tɛ wele bila Dara ma le commissaire chargé des activités minières oui a ka Dara wele s'il veut vraiment réussir a ka Dara wele Dara yɛrɛ de kan ka kɛ ministre des mines ye mais moi je te dis o kɔrɔ e bɛ ne ka professeur contrôle o la dɛ ton professeur c'est qui Amadou Keita kɛ docteur Amadou Keita il est quoi il m'a enseigné en première année faculté des non j'ai pas demandé ton enseignement j'ai dit il est quoi il est professeur il est ministre c'est l'actuel ministre de quoi des mines en bas boy a tɛ boyi il m'a enseigné l'économie politique non économie politique ni mini ye kelen ya a bɛɛ ye kelen wa i ka école karamɔgɔ a wulila
o yitaye anya wuli ate wuli badiri semaine kala ko ako Dramani Dembélé ako ni ngamane nye dugukolo do bi foka foka tote jamana nyemo kanga wele dage ni expert ba minnu be jamana ngono waga sirki nu be ko nyedon nu bi dugukolo don jamana ndu goro la fale do nafolo ma fe damandala o manga nyinu ko minye daraye akanga wele ka demedeme ninga ingalu kala waga sirki ka do nyemaya halna mako ye ikado asimu go itakanga dara wele kabla krefe minye nyingali ka to ko kala niko ikado kidali avafe muni mumbe nunu nana kuba sa nunu ngo kube nketa e ka kila muni o de te conseiller akanga dara wele ningu ye sebani anye mimbo sorde bamako kono e bamako wula sorde bamako wula karamo do botu warani entega do ni sabambe bo sabam no ka mako e triomphe du Mali o gote suba gerejega kadi abe dugumina jama de ga chai fazriga ba ulu fana soro bureau du vérificateur général ko ko fundisraka kuma me fe mi ga ibe odowa c'est fawari o million bi woro ani duru o de tunulembe cantine gestion des cantines scolaires mawbulu hange logol do ga dumuni wari ko ni nyere here kaboni here mali ko ni tejje war shi aywa mi bureau du vérificateur général ya do la dala ko la na fulo be takadi foro ba cegeda bulu foro ma ale ga segeli na ga do Mali aba takaye segere aga ni foranje aga ni segeli bulla foranje mi ngonnana o de 2022 2023 24 fokata se jave galo clip bisabani kele ma 2025 ni o foranje laje sanani bonyongo ani doni baye ka fo war mi ngoni tala ka di communuma ani mi kapu fokata se tabulu wara munun be nulu be lokol ko kuma fo fokata se anga demsana ga munun be nu ka dumunu go tame ka de ni jakulu nununa numbela jele ko ne te ngoni shina ula ka kerengere ni ala mi centre national de cantine scolaire anga mako CNCS ulu de ko ni te ngoni se bakoro shimbe ula ta sabuke mi pamunga programme le programme alimentaire mondial kata se catholique relief et service ma nunu de fanga farame nyanga wasa mi anga demsonga lokol ko akase ka basigi ko kase ka to logol so konna na kala mana jigi dumuni ga tebeni ka di uma munu nga yoro ka jan olu kase ka ukono bara sebe koro so wasa ni wala untala ulada fe o kase ka kalango nyuma nzoro ngani ya laje na fulo mi mbeta ni ka di ni centre national de cantine scolaire ma fo ka ta se comité de gestion scolaire o jakulu o ya flana yi nunu ngoni ngeme ga na fulo ngoni nge bafa ani kirjey bawo sega borani femi o de se fo wari million bi woro ani duruna kunganve usela ka nyefoli ke ka nyeshi wari mi made o de se fo wari million duru ona kunganve o ato taraminde ini ngali bombe kake ganiya se bakoro laje vérificateur no bureau du vérificateur général ka temunu no lu temena ni yoro ko holeina ka ko belejele feze sa damado ngonnana ko ni ngeme ka jirasa ka fo mi comité de gestion scolaire mawye olu ko ni ko document comptabilité ubulo o kente ka comptable fana nyini gabla wa mi journal de caisse fana ni wari imbola asemagura yeni o dilante ouvert wania kala bangia farde daton aba ko na jufa ko no wadi do abse ko ke chugodi ko ni sa pièce ko wala wulle ba kama sa warbe taka di ma chugodi bo boko do ma papier jabi o tsaka go nam o ke chugodi mi collectivité territoriale ye asi mo be do fa nyina do bi ba maldeana na volo we di mi ba de we glaka du kana sika mi collectivité territoriale ye mi bureau du vérificateur général ka chedon ye ko mi collectivité territoriale ku nganga comité de gestion scolaire manunu ka kalanke ukuna na volo mi mena bla uka boloka na volo nganga la tama choko mi sema volo kanga kala choko na ka nyafolige ni sege li wulila uka sema mbele jile takada aka fese o tabolo mi vleni o kalama taka nyashu ma collectivité territoriale u fegui wani ya le javana mi na fo nyafi choko mina journal de caisse o ye ni bena warbo kesu gono sema mi nganga dlala o dlante ala wani ya la jafana mi centre vana no centre national de cantine scolaire angwa mako CNCS o vana o ka wulika jo yeji me fami ma manuel de procédure ta ubulo no manuel de procédure administrative et financière de comptable kata se matériel munu betanika di uma au ka ni barama nunu mine walma ka ni mine nunu mine ka se ga demzo ga dumun debigo o ko ga se ga sigisenga sema vura te mi be ni
nin barama ninnu ni ka u cɔ fɔ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ halisa min ye commune filanan ye naaninan fo ka taa se wɔɔrɔnan ani minnu bɛ district de Bamako kɔnɔna na yan i b'a ye k'a fɔ min ye bordereau de livraison ye o fana tɛ u bolo comité de gestion ale kɔni b'a la k'a ko kɔni halaki ka taa cogo min na a b'a la k'a halaki ten wa n'i y'a lajɛ wele bila an bɛ u ma fana k'a fɔ min ye sigida fɔlɔ ye ka taa se filanan ma naaninan duurunan fo wɔɔrɔnan Bamako district kɔnɔna na yan ka taa se commune rurale minnu n'olu filɛ nin ye Megetan na n'o ye Kulukoro mara ye ka taa se Tienfala ma Keleya Sido ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni comité de gestion scolaire tɛgɛnkɔni sin bɛ u la k'a sabu kɛ ko wari min dala ka di u ma n'o ye PAMU ani catholique relief service ye olu ka nafolo min dala ka bila u ka bolo kan o ye nafolo in kɔni dun cogo min ka di u ye o nafolo fo ɲɛfɔli de ka kɛ a ko kan min ye président des délégations spéciales ye maires kunna ka taa se maires ma minnu bɛ les maires chargés d'expédier les affaires courantes minnu bɛ ni délégation spéciale sigila a maires kunna Bamako district kɔnɔna na ka taa se commune urbaine de Buguni ma min ye commune rurale de Megetan ye Tienfala ka taa se Keleya ni Sido ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'u ka ɲɛfɔli kɛ bari wari min bilala u ka bolo kan an bɛ segin a kan an tɛ ɲina a kɔni a wari a ma kɛ nafa ye bawo nafolo ko fɔra ko nafolo ka taa da min fɛ a ma taa o da fɛ n'o de ye denmisɛnw ka dumuni k'a tobi k'a di u ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye CNC n'o de ye centre national des cantines scolaires ye ale kɔni nafolo min kun bilala a ka bolo ka PAMU fɛ a fana m'o don a donda fɛ bawo majɛ min kɛra ale bolo o bɛ taa se fɔ wɛrɛ $14 na wa CGS n'o ye comité de gestion scolaire ye nafolo min dun n'o fana bolo se fɔ wɛrɛ $38,000 a n'a kunkan fɛ wa n'i ye cantine scolaire du Cap de Ɲono n'i y'o fana lajɛ Ɲoro du Sahel wari min fana tununa olu fana bolo se fɔ wɛrɛ $10,000 a n'a kunkan fɛ nin bɛɛ lajɛlen n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o kɔni a dagosi a sɛbɛkɔrɔ ka giri wa ɲininkali min bɛ kɛ dɛ nafolo in kun bɛ di u ma waati min na yalima u bɛna nafolo ninnu ta ka musakaw fɛn minnu dafɛ o kun bɛ sɔnna de wa n'u ma se ka sɛbɛnkura kɛ a la ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin wa sɛbɛn fɛn salo ka bɔ les triomphes du Mali kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ bureau du vérificateur général ko kunnafoni disira kan ne bɛ n bolo Boubacar don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Boubacar a boli ko siɲɛ 490 ni siɲɛ 7 maa min y'a sɛbɛn Serifukɛ don Alhaji Abe Haidara kɔnɔ daburu jan 2 Boubacar Sidiki olu se ka ɲɔgɔn fiyɛ a ko i k'a dɔn tanuni a kana digi maa na n'i ye jamana kadiriba min dano a kun de ye Keleya ka se ka wuli jamana kɔnɔ min b'a to bɛɛ lajɛlen b'a ɲɔgɔnna baara kɛ a ko nin kamalen yalima suba do wa yalima ɲɛguan do wurudi de b'a bolo wa tari jinɛmɔri de do n'a bɛ wari kɛ kɛsu kɔnɔ ta kewu Boubacar Sidiki dɔw bɛ wari dun dɔw bɛ wari ɲini k'a bila jamana wagande kɔnɔ miliyari 1 ni miliyɔn 400 ani a kunkan fɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn san kelen kɔnɔ ka sin k'o kɛ jamana wagande kɔnɔ tâche Boubacar Sidiki a ko maa tɛ se ka nin kɛ min tɛ n'i tɛ jankafali ye jankafali l'impôt a b'o de ko fɔ sigikun kelen do ka wari min kɔnɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn jatew bɔra k'a fɔ nin min sɔrɔ a mana tigɛ Dawuda da la a ko a y'a sigi kɛn kɔnɔ yan Boubacar Sidiki a sera ka tɛmɛ o ka ten ka taa a daki wagande kɔnɔ ten gami a bɛ fɛ ka kɛ Konate ye wa dɔɔnin na kɛ maa ɲɔgɔn ye Boubacar Sidiki Dankɔrɔba ye a welela de décembre kalo tile 18 san 2024 Amadou Jankanfal a nommé na direction générale des impôts k'a ma DGI Boubacar Sidiki kuma min n'a welela maa minnu ka kiku minnu bɛ ko dɔn bɛɛ lajɛlen ko a ye cɛ min wele nin wa nin kɔni bɛ l'impôt dɔn nin ye baara caman kɛ l'impôt la Boubacar Sidiki sigi kun kelen do k'a kɔnɔ yɔrɔ min a y'i pan ka bɔ yen kun na ka t'i can kɔfɛ canjala janvier kalo tile 4 san 2025 Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa o don de a ye baara ta san kelen kɔfɛ min ye Mathias Konate kabako Mathias Dakabana Mathias min n'a y'a tile kɛ l'impôt la ni awa mina ma da jɛngɛ a bolo da kelen da kelen Boubacar Sidiki i k'a dɔn o sabula o kun kan ka taa retraite la o sina ka mina bɛɛ lajɛlen cɛ a n'a ka kilisiw k'a di Jankafal ma Boubacar Sidiki Jankafal sigilen kunkolo kan a nana jateminɛ kɛ Boubacar Sidiki k'i kunkolo munumunu maa min ni maa min bɛ l'impôt la a b'u dɔn o u jɛra baara de la a bɛ san caman bɔ yala ale yɛrɛ ka kɛ ayiwa DG
Bokasiri ke reseti o de ne nakunyi ne ma wele njeka yi ma wele ikado dore kama nye barakela de o kuma nganga wuli ka joke jamana indum bi geleala taji ti soro Bokasiri ke ikado kura mo gelabe o kuma mbi wor soro tugo di kadi jamana ma sabula jamana mo go benena Amadou Janga Fall ngolo munumunu na Bokasiri ke sabula ni kala na ibi fe mi ndo o ti woso yi Bokasiri ko oro ni bele gele na aka service da minum be nu kanga chorni ke ka wuli ka joke jaw ni muso ayi Mbuma jamana dale do ana mali mugo bana minya jamana kundiga Asim Goita asimile lo ka laje minya desama ko clip bisaba ani kele fo fere de ka ke jamana bin nafulo mi zoro anye ka se ka so wasri ko roni be dabal kura minu ndigara e a donde itlo majo desama ko clip bisaba de kele sa 2025 DGI no ye l'impôt trésor usina kata milliard bakele ani milliard kemenani ani kemesaba una kungava usina kato yereke aywa bank trésor kono ti sebri kala ko sigungele de ko kono ko ni milliard bakele ni kema saba kun zoro la eleni awasara Bokasiri ko temeno ka ni milliard tan woro yi ako ki boy Bokasiri ni ya jate mena kema sara dala iba ka fo keme wo keme uye keme ani kele de ka tema make onyeno Bokasiri no e boy minye abo bulo fara wi DGE Bokasiri ka do milliard bakele million geme ani bi wolovla ani shege ani buruburu Bokasiri si kungele do kam mi ngono ato bokoy ngu ya temo ka keme wo keme ni kele Bokasiri ko osoro la akoni Bamako ka fota ka laje ukoro mi ma DID Bokasiri ka do olu joro kera milliard keme bi shege ni duru Bokasiri ko olu fana ka wuli ka do o fana kera sababa yi akoni Bamako lembu misenu beta ka laje o fana wu sese ba koroke sabula ibaye ka fo milliard bi konondo ni fla si ukule do ko makono Bokasiri ko utemeno ka ako wuli ka jola bako ani banye ni yo lu bele jele ka jateta milliard bi shegi Bokasiri si ukule do ko makono olu fana yu pa minye banye milliard ta ani fla na ku ngave olu fana temeno ka Bokasiri akwika do Janga Fall opma mundalu de be kembulo abi wurdi de kewa la bonne gouvernance kanasiga ode do wa bonne gouvernance ko marake du mo fait min be soro kado fait ko se mo da fait Bokasiri fasiri bako ako jate minena ansigile donaye ika do min woni sa 2026 amani dabali ndiga wa awa iki sigi ni balawu ko sabla abina ko ke sa 2026 ala ko jira na min bi ka temani beka ni mu ye semeni anya min bo aujourd'hui kono aka bi boli la amo to wara aujourd'hui mali ambe ufo ni ndaga do ni sabab be bo sabab no ko ma ko le soft Umar Bari obe ni aka fasiriye bari ko kangata chambre et criminel de la cour d'appel là de bon ni ni giriblo nonu amano ko gui chambre yere du ko chambre criminel la cour d'appel na ibo chambre de métier chambre de commerce ou même mi do nga chambre ko ka danda no borala chambre to nonu ala meni mani mari chambre wa maybe udobe ukavi enede sa kaluta de flow beni chambre ni nwanji amengo utali sira ayi e ba do mi no wa chama ngoni mbe olu betu nyama dogo de o ba onu to rafie na kere ma to so ko mutula la ila e de be no ye ku we ka kai e no de yenga du ere ni ma me chambre avocat juge magistrat ni ndoko nunu ko fu jabe premier cabinet deuxième cabinet quatrième cinquième ala ka ngishi Allah nam MC ala ngate cinquième wo to ro de tawro e cinquième o be mini to ko de abe MC akuru kono aka MC o be ebi ye nongwe eni zaki seru ko ni o ko ngama ma misali o nam MC mi Umar Bari le softu kono akmana aya jira ga fo mi chambre criminelle de la cour d'appel de Bamako e ko o ma santanta ka di nyesigi so o comptable koro da mawa ajuba la o ni ya ta ga laje ma go ko le o gama ga to to gundo la o ko ST ale ku ye comptable nyesigi so
o ɲɛmaya bulu o kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ fana a kɔni a ye baara daminɛ yɔrɔ kofɔlen in na a bɛ ɲini ka san yiri ka bɔ wa n'i y'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ min ye cour d'assises o de cogoya de yɛlɛmalen filɛ nin ye k'o kɛ chambre criminelle ye cour d'appel o kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ fana min ye sefa wari miliyɔn 100 ye nin ye hɛrɛ ye wa ST a y'o de ŋanamu e kelen bɛ se ka miliyɔn 100 dun cogo di wari non wa a tɛ siran han a na siran o ko to mɛlɛn mana ja bani da a laban bɛ miseli de kun o bɛ bɔla a kana k'a fa i kana siga naam min ye fasirikɛba ye a kɔni kɛ bɛ k'a jira le softi kɔnɔ k'a fɔ min ye maa kofɔlen in ye b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛla nɔfɛ bawo waati min na ɲɛsigiso o ɲɛmaya bulo nana sigi a ma k'a fɔ nafolo dɔw b'a la ka taa sira dɔw fɛ donc ala olu kɛn tɛ ka faamuyaliba sɔrɔ a la ja maa kofɔlen min ye ST a welelen k'a jɔ juge ɲɛkɔrɔ yalima ST e yɛrɛ ye nin wari bamugu kule e y'a labɔ cogo di dɛ a kɔni a y'i da don a la a n'a ka sorunali donbaw min ye avocat ye olu kɔni kɛn bɛ k'u jɔ a tɔn kɔfɛ olu bɛ dɔ fɔ a yɛrɛ bɛ dɔ fɔ wa bawo maa bɛ se wari tunu cogo avocat mana ɲɛfɔ cogo cogo n'i yɛrɛ ma ɲɛfɔli kɛ a tɛ faamu wa i bɛ n'i taara a yɔrɔ ninnu na avocat 2 b'u bolo u kelen bɛ ka wariba kule jɔ u bɛ avocat ŋana 2 wa u yɛrɛ nɛ ka di comment avocat yɛrɛ tɛ min fɔ u yɛrɛ b'o fɔ ŋanama yɛrɛ ko ɲini tɛ wa awɔ ne bɛ juge sigilen de lajɛ o ka sin ka a k'a da la ten kaw a tɛ kuma a fɛ o ale ka kaw ni o ye sariya de ye naam min ye ST ko yalima e ye nafolo ye e nin salo ka bɔ kɛsu kɔnɔ cogoya jumɛn na a ye ɲɛfɔli kɛ a y'a jira k'a fɔ ja fɛɛrɛ min dun b'a bolo i bɛ o dɔn wa interkɛsi kɛ ka wari bɔ kɛsu dɔ la ka taa kɛsu dɔ la ka bɔ sigida dɔ kɛsu kɔnɔ ka taa kɛsu dɔ la bawo min ye client ye ni compte bɛ ne bolo sisan misali komi ne na ni ne bɛ fɛ ka taa n ka wari ta n ka sigida la Kalabankoro n b'a fɔ n ko ka transfert kɛ yen kɛsu kɔnɔ walasa n kana distance janba boli ka bɔ n ka yɔrɔ la ka na komi ne na ale m'o baara de kɛ a kɛlen don ka compte 120 de dilan a kelen to a la a ye nin baara cɛjugu daminɛ novembre kalo dɔ tile 20 san 2009 wa ka a ko fana munumunu ka taa se octobre kalo dɔ tile 13 ma san 2011 wa n'i y'a lajɛ e ko a yɛrɛ a tun bɛ ɲɛmaya jɔyɔrɔw la o ɲɛmaya jɔyɔrɔ min ye commune kati ye Bamakɔ district kɔnɔ a y'o baaraw de boloda octobre kalo tile 13 san 2011 wa n'i ye commune 5 fana lajɛ ɲɛmaya jɔyɔrɔ tala ka kalifa la ye novembre kalo tile 20 san 2009 o furanjɛ ninnu de kɔnɔna na dɛ a bɛ sin ka compte fu dilan ten ka nafolo k'a yara ka bɔ kɛsu kɔnɔ wagande kɔnɔ fa dɔ fɛ ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ wa a bénéficiaire y'ale yɛrɛ ye a bɛ taa wari kunbɛn o ko a ko yalima k'e nin wari bamugu kule min bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i y'a kɛ cogo di a ma se ka ɲɛfɔli kɛ e ye wari minnu bɔ nin cogo in na ta ko yalima ko ɲɛmaayaso walima maa wɛrɛw minnu bɛ dibi wale la n'o ye complice ye wa k'a ye dɛ k'ale tɛ maa si jalaki nin kɛnɛ ka bɔ yen a bɛɛ y'ale yɛrɛ de ya Allah ɲɛsigiso maaw olu ka avocat fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ o kɔni olu ye ɲininkali sɛbɛkɔrɔ kɛ a la ne ko ST yalima mun y'i bila nin waleya cɛjugu la dɛ bawo min ye ɲɛsigiso olu ka danaya da e kan e ye agent comptable ye san 10 ni san yirikɛ in kɔnɔna na e ka taa nin nafolo bamugu kule bɔ k'a bɛɛ lajɛlen halaki nin cogo in na ta ko yalima mun hakilina de ye su ka kɛ nin waleya cɛjugu kan a ma se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli t'a la o non Boubacar, ce qui me blesse dans tout ça, c'est-à-dire que Mali cadre nous accusera k'a fɔ k'u ye wari dun n'u y'u minɛ walima u mana gɛn 2 ans 3 ans après u bɛ tila ka nasɔngɔ dili mɔgɔ fɛ wallahi hakɛ de don mais moi je ne comprends pas nin wari ba in e tun bɛ nin f'a ma pendant 10 ans 15 ans e ka bɔ 5 ans 2 ans seulement hakɛ de don tila ka yala mɔgɔw da la nasɔngɔ ɲini hakɛ Allah fɛn min ɲini cogo man ɲɛ o duncogo tɛ ɲɛ ko de bɛ ten fasirikɛla n'o ye OB ye sɔfti kɔnɔna na o kɔni kɛn bɛ k'a jira sa waati ni don nataw kɔnɔna na san 10 min sumalen filɛ ka di nin ye ST ma a n'a t'i sigi kaso bon kɔnɔ ni k'i sɛbɛkɔrɔ miiri ne ko nin zon ba kule u taa yɔrɔ jumɛn y'a ka yɔrɔ in na ye de cabinet jumɛn u taa cabinet jumɛn cabinet jumɛn wa caman bɛ yen olu bɛ taa premier na parce que o b'a sɔrɔ o ye dɔ sun ye dɔ maralen b'u bolo u kɔ ka girin u bɛ taa premier la premier walima 4ème o kuma yɔrɔ min na kɛ 4ème e tun bɛ 4ème dilan olu ka nɔgɔn o lafiyalen bɛ ka tɛmɛ yɔrɔ tɔ ninnu kan kuma Ala k'a lafiya
Ni ko sɛbɛn min n'a y'a salo ka bɔ le sɔfti kɔnɔ Umar Bari a ka fasiri Bwatiriki mun dan dɔ b'i ye ka nin f'i ye Bwatiriki k'a dɔn kiri bulo a makama ti ban kiri bulo Bwatiriki i k'a dɔn a jasira hali n'i taara ka kiri hali n'i kiri e yɛrɛ taara ka kiri hali n'i jo b'a la hali maa min bɛ taa ka t'i sigi k'a lajɛ i mana jugew pɛrɛntɔ ye i mana avocats pɛrɛntɔ ye u bɛ ɲininkali min kɛ Bwatiriki i k'a dɔn i ja bɛ tigɛ i k'a dɔn yarɔ kiri bulo kɔnɔ n'a donna kiri bulo kɔnɔ bɛɛ bɛ banfula bɔ fɔlɔ awɔ o siga t'o la yarɔ banfula muso kɔni ka musɔrɔ bɛ t'u kun nka cɛ o cɛ hali sɔrɔsiw minnu bɛɛ bɛ banfula bɔ k'a da kɛrɛfɛ o kɔrɔ ye jumɛn de ye juge bonya sariya bonya bawo olu bɛ ka jamana de défense ta o Segu o sanji la o y'a sɔrɔ maa ɲɛma yɛlɛ anw taara kiri dɔ kɛ o y'a sɔrɔ lakɔlidenw ka INEM de tun don waati a kiri dɔ kɛra an taara par curiosité c'était ma première fois d'assister à un jugement en direct an taara yɛlɛko kuma dɔ de fɔra an bɛɛ yɛlɛla ko a wuru ka se ka mankanw turu ten juge sina ka birini dɔ ta ten martoni dɔ b'a bolo yɔrɔ a sina ka tabali kɔngɔ ten taisez-vous je vais vider la salle o ko bɛn ka bila kɛnɛ ma ko n'an m'an da de ko a bɛ bɛɛ gɛn sisan Bwatiriki cɛ dɔ tun bɛ ɲɛfɛ a ɲi de ka jan donc a bɛ juge kɔnɔ ko hali bi cɛ an bɛɛ y'an da de a bɛ juge kɔnɔ ko hali bi ko cɛ b'a ka yɛlɛ k'a sɔrɔ a cogo don de don ɲɛ bolo kɛnɛ ma a ma ɲɛ min juge énervé ko ka i bolo ɲɛsin a ma ko monsieur c'est de vous que je parle a y'i kɔfilɛ k'a ɲɛ filɛ a y'a dɔn ko juge Kamalen a wuli k'i jɔ monsieur le juge pardon c'est mon habitude i cɔ ka tezara fɛ ko c'est mon habitude an ka tezara premier o bɛ bɛn Bwatiriki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada a boloko siɲɛ 400 ni siɲɛ 400 Majasa Kaba Jakite nin y'a ka sɛbɛn ye ni n y'a dɔn n t'a kɛ Bwatiriki k'a dɔn o bɔra Bamaji jɛrɛjɛkulu da olu ka bingani wale ni sonyani Bwakari k'a dɔn t'u ɲɛsi bilen ka kɛlɛ kɛ u bɛ sonyani de kɛ nin ye hɛrɛ maloya ye aw ko k'a na kɛlɛ kɛ Bwatiriki a laban siran na kɛlɛ ɲɛ ka taa kɛ bingali i k'a dɔn n'a damanda ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn awɔ jamana tilebiyanfan fɛ u ye bingani wale min kɛ janvier kalo tile 21 Bwatiriki i k'a dɔn u t'a ni hɛrɛ ta a tila bɛɛ lajɛlen taara lahara jango Sikaso yanfan fɛ Bwatiriki sabula i k'a dɔn donda minnu bɛ yen i k'a dɔn bolila ni ka bingani walew kɛ ka sin ka boli k'u b'u kari kungokolo kɔnɔ Bwatiriki sɔrɔsiw y'u dɔdɔli ma janvier kalo tile 22 dugusɛjɛ chef d'état-major général des armées nin Bamaji jɛrɛjɛkulu fɔ taara bingani kɛ Bwatiriki u y'a bɛɛ lajɛlen de s'alu kelen kelen n'u k'u wulu kolo kundi Bwatiriki k'a dɔn k'u kɔnɔ fara n'u k'u biɲɛ yɛrɛ kɛ dugu ma sabula min ye sɔrɔsiw y'u dɔdɔli ma tuma min n'u kor'u la n'u ko law Bwatiriki i k'a dɔn law siɲɛ 1 siɲɛ 2 kelen-kelennin min kɔni sera ka sɔmi sabula olu ye sɛndɛgɛ o y'o fisaya ni moto ye olu sina ka marifaw ani moto u y'a bɛɛ keru k'u kɔda Bwatiriki sɛbɛnnikɛla ko u kɔdalen u y'u gɛn min ni min sɔrɔli kɔfɛ y'o dɔn de ye minɛn caman de ye radio de communication panneaux solaires batteries balo Bwatiriki k'a dɔn nin caman de tun b'u bolo ninnu kɔni ye sow ni binganikɛlaw de ye Bwatiriki k'a dɔn a kelen-kelennin minnu taara tu la u taar'u mɔɔnɔ n'u k'u sama ka bɔ ni ka n'olu fana wulukundi sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye Sikaso yanfan ye Bwatiriki wuli ka jɔba de baraka kɛ sabula minɛnw baraka bila sanfɛ lege la minnu kɔni bɛ lajɛli kɛ chef d'état-major général de l'armée a ko sɔrɔsiw bi fo Bwatiriki maa kelen t'an ka sɔrɔsiw la min ni tora a la o ye ala tanuba ye o tuma hali bi dugudenw baraka sɔrɔsiw dɛmɛ ni min kɛ u k'u jija koyi sabula nin kɛlɛ min filɛ nin ye Bwatiriki kɛlɛ in di ban fo maliden bɛɛ lajɛlen ka don kɛlɛ la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ
kɔnɔ Wurudugu jeko ani Eforoba ɲada karamɔgɔ Tabatu Wara ni tɛgɛ don ni sababu bɔ sababu min k'a ma ko l'indépendant Musa Bilali Sidibe ni y'a ka fasiri Musa min ye anw ka gendarme ka maa 24 ko jamana baaraw kɛlen kɔ k'a timɛ ka gun ka se a hakɛ la u taara sɛgɛlafiɲɛbɔ la maa 24 u taatɔla i b'a ye k'a fɔ u tɛgɛlankolon ma taa koyi maa 24 gendarme ka mutuelle min bɛ yen o kɔni o ye sefɔ wari $72,000 o y'o de labɔ mutuelle Wagande n'o y'a kɛsu kɔnɔna ye k'o di maa 24 ma n'aw ma ɲɛ a bɛ taa sɛgɛlafiɲɛbɔ la aw kana taa sigi ta o tɛgɛlankolon a ye nin minɛ nin kɔni ka to ka den ka taa dibisogo dɔɔni san o ka ɲi maakɔrɔ ma kosɛbɛ min ye gendarmerie nationale ye o kɔni a dukɛnɛmana i b'a ye k'a fɔ janvier kalo tile 16 tɛmɛlen san 2026 min ye dukɛnɛmana y'a sɛbɛkɔrɔkun sɔsɔn bɛɛ i b'a fɔ lahara bɔlɔ bawo maa 24 n'o officiers ni sous-officiers ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen kɔ ka jamana ka baara kɛ ka se a hakɛ la o kɔni y'a jira sa k'a fɔ u na taa sɛgɛlafiɲɛbɔ la kɛnɛ bonya minɛ kun t'a mɛn ka di gendarmerie ɲɛma danga ma n'o ye colonel Najim Aga Ataye ale kɔni y'a jira sa ɲɛma tɔ a la k'a fɔ maa 24 jɔn ko ala o bɛ taa sɛgɛlafiɲɛbɔ la ko nka ko min ye finitigilaka ye i kɔni bɛ taa sigi de ka waatinin kɛ o n'o tɛ sanga n'a ka waati tuma ni tuma wele bɛ bila i ma waati kɔrɔfɔ minnu bɛ yen n'olu bɛna bin kɛnɛ kɔnɔ e ka se ka wele k'i ɲininka i hakilina na i ka se ka dɔ di o ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maa minnu bolo bɛ ca la halisa wa n'i y'a lajɛ fana u ka min ye maa 24 ye olu ka kuma lasela n'o ye porte parole ye a ko u bɛ bonyamasegin ta ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin u yɛrɛ ka gendarmerie a ɲɛmaa kologiriw ma minnu ye u dɛmɛ baara in na kabi u do fura dama ka na se bi ma k'a fɔ k'olu bɛna taa ko bari k'u sɛgɛla tenni de kɔrɔ wa k'o tɛ dɛ jamana yɛrɛ a kɛn bɛ ka sariya bolo dɔw de sigi n'i ye baara kɛ ka se hakɛ dɔ ma san hakɛ dɔ ma donc ala bɛ t'i sɛgɛ lafiya bɔ waasa min ye jamana baaraw ye e ka taa ka jɛngɛ maa wɛrɛw ka i jɔyɔrɔ minɛ waasa jamana a baara a kana se ka jɔ nka ko n'i y'a lajɛ fana min ye nin baara in ye baara in kɔni olu y'a kɛ u kun kɔrɔtalen hali n'a sɔrɔla waati dɔw la gɛlɛyaw tun bɛ a kɔnɔna na i n'a fɔ kɔsada in na terrorisme kɛlɛ min n'o bɛ anw da la i b'a ye k'a fɔ min o baaraw n'o kɛlɛ ye jɔn ko ala a baaraw k'a ma nɔgɔ nka maa min mana se k'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka se a hakɛ la k'a timɛ i n'a fɔ ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ k'a ɲini cogo min na ne taara sɛgɛlafiɲɛbɔ la k'a sɔrɔ fɛn ma i sɔrɔ jɔn ko ala ko bonyamasegin ani tasibila ko n'o kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛlɛdagaw kɔnɔ minnu fana banna bɛ ka dugawu kɛ ala ka kɛnɛya ni lafiya ta ka ɲɛsin u ma nin ye n ko ye sɛbɛn ye jɔn bɛna y'a salo ka bɔ min ye l'indépendant kɔnɔna ye Musa Bilali Sidibe a ka fasiri don Sidiki jumanata waati sera waati yɛrɛ dafara ne ko ye sɛgi bi kɛ nin kunnafoni kelen kan n'o o banna Burapele bɛ segin ka na so kɔnɔ ka kɔnɔjɛ olu bɛ sɔnni d'a kan ni ala sɔnna man dɛnɛ don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Ahmed kumara k'an jaw ta ka kumakan cari bɛɛ k'a sɔrɔ o tun bɛ ji bɛ bolo e ni ne fila jɛlen kun don sɛbɛnw la wa